alaje ka se ka o coko ISC jamana kuna avril kalo tɛmɛnen na an ka kuma fɔli senfɛ an ko nka ɲɛ bɛ bingali minnu na Benin jamana na ngo an m'a kɔrɔ faamu tiɲɛ do bingali bɛ taa kɛ Bamanciwale ɲuga wale kɛbaw fɛ nka u bɛ taa bin yɔrɔ minnu ka kɛba o ye polisiw daga yɔrɔ finitigi ncinininw jɔyɔrɔ o yɔrɔ kelen minnu bɛ yen tuguni dagabana minɛnw kɛlɛkɛ minɛnw minɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka se ka duguw ci ka ban pewu olu bɛ taa olu de sɔrɔ yen n'o ye maramafɛn cɛjugubaw ye gɛrikɛ minɛnw i bɛ taa olu de sɔrɔ yen an ko kuma na o t'a maaw olu ni Benin bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin bingali minnu filɛ senna Benin nin ye an y'a kɔrɔ faamu kɛba ka ɲɛfɔli kɛ a la k'a yira k'a fɔ maa minnu filɛ nin ye n'o ye Bamanciwale kɛbaw ye nin yɔrɔ ninnu fɔlen do u ye u bɛ taa bin yen nka minɛn minnu bɛ k'olu ta kɛba o waati kelen na min ye nanzaralakaw ye u y'a ye k'a fɔ ko Mali ni Alizeri ta karilen do forobamugu la u ma fɛɛrɛ wɛrɛ kɛ koyi u ye kɛlɛ bolo yɛlɛma ka bɔ Mali ni Alizeri cɛ ka na n'a ye Moritani kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Basukunu min ye drone kamikazew ye sa u y'olu caman de dilan yaasa OTAN ale ka kɔkɔrɔma dɔnni kɛ kɛba bi min ye bingali minnu bɛ ka kɛ wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ fan fila tɛ koyi Alizeri ani OTAN ka bɛnkan bingaliw do ka ɲɛsin an ka jamana ma wa labɛnnen do yɔrɔ jan na fana minɛn minnu filɛ nin n'an ka wolomasiri tabaw y'u tɛgɛ sigi a kan kununko n'o ye AES cɛdenw ye ka Modibo Kone n'a ka baarakɛlaw fo yan sabula min ye renseignement maaw ye kɛba u ka wulikajɔ bonyana nin kɔrɔ in na kosɛbɛ minɛn minnu minɛna o kun kan ka na di dugumacɛw de ma dugumacɛ minnu n'an y'a kuma fɔ a mɛnna ngo minɛn minnu filɛ ka bɔ Beninkaw fɛ nin ye nin tɛ minɛn denni ye nin tɛ minɛn cini ye nin ye gɛrikɛ minɛn de ye nin tɛ maa lakɔlɔsi minɛnw ye sabula polisiw bɛ baara kɛ ni minɛn min ye dugukɔnɔnaw la o tɛ nin ye asow ni duguciw bɛ se ka kɛ ni minɛn min ye u taara olu de ta kɛba minɛn ninnu an ye lakɔlɔsili min ni kɔlɔsili min k'a la a kun kan ka na di maa minnu ma o ye sa ko min ye Azawadi kɛba n'i y'a minɛnw yɛrɛ lajɛ i b'o bugunatigɛ de sɛbɛnnen a la koyi minɛn kelen ninnu n'u tɛgɛ sigir'u la kɛba a kun kɛ kun ye mun ye kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ u tɔgɔla nin ye olu ka kɛlɛkɛsorasi finiw don n'u ye kɛlɛkɛsorasi finiw don o finiw bɛ ye u la ka ɲɛ o makama bɛ ye u la ka ɲɛ o tamasiyɛn bɛ ye u la ka ɲɛ waati ni waati u bɛ bingaliw kɛ u bɛ wulikajɔw kɛ a bɛ fɔ sa ko a sorasi dɔw filɛ nin ye koyi sorasi fini yɛrɛ b'u kan na u bɛ ka wulikajɔ kɛ Mali kɔrɔnfɛ fan fɛ ko u ka hakɛw latɛmɛ u ye kɛba Mali ani ISC jamanaw ka wolomasiri tabaw n'u dɛmɛbaga jɛkulu u ye baara min kɛ baro kɛlɛtigi ka communiqué kɔnɔna na kɛbaw de filɛ nin ye tɛgɛ dara mun ni mun kan an ka jamana fɛ n'o ye ISC jamanaw ye dakabana minɛnw minɛn lahaw taw minɛn minnu bɛ bi n'olu dilanna ka kɛ jɛkulu ye jɛkulu min kan ka se ka senkɔrɔma don ni a ye carton 20 kɛba kanɔ a n'a pinɛw min bɛ se ka fana ka fiɲɛ ka a la k'o bɛɛ lajɛlen di u ma jalamugu 4,000 min ye arrangɛrisi ye Sorasi Samara o 3,000 ani 280 fini min bɛ n'o ye Sorasi fini ye n'an b'a fɔ ma ko tereyi o 4,000 min ye fini ye n'o ye Sorasi fini kakilama ye seba o 100 o bɛ a la min ye carton ye min bɛ u ka bugunatigɛw bɛɛ lajɛlen fɔ terroriste jɛkulu in ka bugunatigɛw bɛɛ lajɛlen fɔ kɛba o 4,000 ani 40 minnu bɛ fana n'o fana bɛ tali kɛ Bamanciwale n'u ɲuga wale kɛbaw u ka jalaw n'u ka fɛnw turu yɔrɔ la u ka finiw la kɛba o ye 1,000 ani 40 ye carton 25 fini jukɔrɔ fini ladege dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko chandal ale bolo ka jan kosɛbɛ kuma caman i b'a ye Ukraine président bɛ fini min ɲɔgɔnna don o de ye chandal ye kɛba o fana o carton 20 tun b'a la ni minɛn minnu minɛlen filɛ nin ye a kun kan ka na di Bamanciwale ɲuga wale kɛbaw de ma Mali jamana kɔnɔ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka bataki la kɛba a ko ko fɛn in bɛɛ lajɛlen dilanna Azi jamana dɔ la jamana tɔgɔ ma fɔ a tɛmɛna an damini jamana dɔ fɛ ka so ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔ yan minɛn minnu minɛlen filɛ nin ye a kɛra wulikajɔ ni cɛsiri service de renseignement minnu bɛ ISC kɔnɔna na ani ISC dɛmɛbaga jamana dɔ fɛ min ye kibaruyaw di ka se ka u dɛmɛ ka fara minɛn ninnu kan nin b'a yira sa k'a fɔ wolomasiri tabaw ka kuma na ko min ye diɲɛ maaw ye diɲɛ sengolaw ye Bamanciwale ni ɲuga wale kɛba minnu b'anw fɛ yan sa olu kun ye kuma minnu fɔ k'u b'u kɔkɔrɔma don k'a danŋɛnɛmayalen filɛ nin ye ka kɛ ni minɛn minnu minɛna ye a n'a waleya cɛjugali ye kɛba wolomasiri tabaw ye kiiritigiw wele k'u ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ joona yaasa ka se ka nin ko in dɔn sabula jamana dafiri o ko de kun ye nin ye
wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye balu kɛrɛtigi ye k'a b'an ka chef de renseignement maaw fo min ye wolomasiri tabaw ye k'u fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la timinandiya don o don maaw n'u bolominɛw la kanani la ko wa fana ko bɛn ɲinini olu n'o k'u taalan ye fo basigi ni lafiya ka don nka keba minɛn ninnu minɛli t'a bannen ye dɛ tubabu anw de bɛ ɲinɛ n'o tɛ olu tɛ ɲinɛ u ka laɲini ye min ye u bɛ se ka taabolo in falen sisan u bɛ se ka yɛlɛma don ko in na sisan nka u t'a bila dɛ o kɔrɔ an k'an hakili to an yɛrɛ la fɛn min filɛ nin ye n'o ye minɛn ninnu ye olu dɔrɔn tɛ ko caman bɛ ko in sen na min na n'an y'olu fɔ sabula bi u ka laɲini ye mun ye keba siri kɛra cogo min AES jamanaw ka kɛ ten a kana bali maa si la don dɔ la n'aw y'a ye k'a fɔ ninnu ka wulikajɔ senfɛ u ye iya ni bomosi bɛɛ di k'a ta ka bɔ Alizerikaw fɛ yen k'u bɛna coko jamana ninnu dɔw kunna sabula maa minnu filɛ nin ye u tun ka taa filɛ ni minɛn minnu ye keba o minɛn de tun bɛna d'u ka sɔrɔdasi ninnu ma olu bɛ kɛlɛ kɛ su ni tile i b'u ka kunnafonidilaw kanbɛ sa u ye nin dugu in minɛ u ye nin dugu in minɛ a ye kuma u fɛ fo waati min na u bɛ kɔgɔ nka u tɛ min kalama anw tɛ daga sunɔgɔla yan koyi président Asimi ye min fɔ anw ka jamanaw tɛ batɛmɛ sira ye tuguni wulikajɔ ni cɛsiri o de kan ka kɛ an ka jamana ɲɛmaaw bolo nin waati in na ka nin waleya ɲɔgɔnna ninnu kunbɛn keba o fana kɛrɛfɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye a ko kununko an ka sɔrɔdasiw jan dɔ kun dar'u ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbukutu ale kɛrɛfɛla la kilo 35 min ye ja in ye a kɛra Gundam ale ka yɔrɔ min bɛ Gundam dugu min bɛ n'o ye Duwecire ye o bɔlɔbɔlɔw kɔnɔna na min ye Tɔnbukutu marabolo don wulikajɔ in senfɛ sa wolomasiri tabaw kɔni ye Bamanciwale ɲɔgɔnwale ka maa minnu dogoyɔrɔ dɔ tun bɛ yen u y'olu da walo mɔbili min tun b'u bolo n'o ye pick-up ye k'o walo moto tun bɛ yen ale ni maramafɛnw wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko sa k'a bɛ sɔrɔdasiw fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la don o don ka Bamanciwale ɲɔgɔnwale kɛbagaw k'olu ka dagayɔrɔw kari ko o ye u taalan ye n'an bɔra yen an bɛna polisilakaw fɛ yen polisiw olu tun bɛ kalan na kalan min bɛ tali kɛ u ka école d'état-major de la sécurité polisi 12 o tun bɛ a la o polisi 12 minnu bɔlen filɛ nin ye olu bɛ ka labɛn kɛ sa yaasa ka se ka jɔyɔrɔbaw ta polisi ale bankun kan nka yan'o cɛ sa polisi directeur ni o ye contrôleur général de police Yusufu Kone ale y'u bisimila k'a yira u la k'a fɔ k'u ye kalo 9 kalan min kɛ nin ye k'a b'u fo baara kɛcogo ɲuman na wa u ye kalan min sɔrɔ a b'a yira sa k'a fɔ ko bi bi in na u k'u cɛsiri min ye maa mara ye ɲɛmaaya jɔyɔrɔ ka se k'o kɛ faso kanuni k'o kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna na u kelen filɛ ka dɔnniya minnu sɔrɔ nin ye o bɛna to sen da yɔrɔ bɛ ɲɛ kuma tɛ nin waati na Bamanciwale kɛbaw bɛ yen yaasa ka se k'a ka kuma kun cɛ sa polisi directeur kɔni y'u wele u ka kɛ misali ye u ka se ka baara ɲumanw kɛ u ka sigiyɔrɔw la bɛn ni kelenya maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili la dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min polisi directeur ba a y'o fɔ u ye kɛba waati kelen na min ye an sɔngo ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ dugutaa mɔbili 2 bin kɛra olu ka kununko u tun bɛ ka bɔ Gawo k'u b'u kunda min ye an sɔngo kan jɛkulu marifatigi lakodɔnbali 2 o de kɔni sera u ma Tachara ni ale ni k'u bɛ ni ɲɔgɔn cɛ Gabero komini o kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛlikɛla ni maa minnu ye lakɔlɔsili kɛ yen u ko ko maa ni ma to waleya in na maa ma jogi nka maaw bolominɛw u ye duuru don fiɲɛ na ka taa n'o bɛɛ lajɛlen ye an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na min ye kunnafoni tɔ olu la lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na